Ayiwa an balimaw aw ni ɲankuma kibaruya min b'an bolo ka lada aw tulo kan o de ye k'a fɔ ko an ka député minnu sɔnna sariya sunba yɛlɛmali ma olu ni an ka donsow ka jɛkulu ye ɲɔgɔn ye o ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna na u donna sariya sunba kura in kɔnɔna na k'a fɛsɛfɛsɛ an ka o donso ninnu ye o y'a yira tuguni k'a fɔ ko kuma min bɛ ka fɔ ko homosexualité bɛ an ka sariya sunba kura in kɔnɔna na ko kuma ko ma sɛbɛntiya ko wa k'olu ka mara ni o ka taabolow tɛ olu bila ni ka o luwa sugu vote. Ayiwa ɲɔgɔn ye hukumu kɔnɔna na donso wɛrɛw tun bɔra kabila wɛrɛw la ka na olu bɛɛ sɔnna a ma ko olu bɛ tugu sariya sunba kura in kɔ ko wa ko olu sɔnna a yɛlɛmali ma ko n'u seginna u ka kabilaw la k'u bɛ taa a kuma ɲɛfɔ u ka donso tɔw ye ko u ka sɔn a ma. Ayiwa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka lada aw tulo kan o de ye k'a fɔ ko an ka finitigiw ni jihadisiw ka kari ɲɔgɔn na an ka kɔrɔnfɛ yan fan fɛ o bilan taara an ka finitigi saba o bilan bɔra o bilan b'a yira k'a fɔ k'an ka finitigi saba de fatura u ka kari ɲɔgɔnna ninnu kɔnɔna la ani ko 5 tununnen don. Ayiwa ko olu yɛrɛ fɛnɛ ye jihadisi 12 de faga u ka nin kari ɲɔgɔnna ninnu kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko tuguni ko nin ko ninnu bɛɛ sɔrɔla u ka patiriw de senfɛ ko wa ko ni ala sɔnna ma ko nin jihadisi ko in ko a fanga bɛ dɔgɔya. Ayiwa an balimaw ni kibaruya ninnu de tun b'an bolo ka lada aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la.